Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Nous sommes mercredi 22 février 2023. Mesdames et messieurs, bonjour à toutes et à tous et bienvenue dans ce flash d'information sur Mali Kunafoni TV. Le ministre de l'administration territoriale, le colonel Abdoulaye Maïga, a présidé l'ouverture du premier salon des investisseurs pour l'énergie du Mali ce mardi 21 février 2023. Au Centre international de conférence de Bamako, animé sous le thème « Investir pour améliorer le prix énergétique », cette rencontre de haut niveau entre les parties prenantes au secteur de l'énergie du Mali et les partenaires du Mali ambitionne de mobiliser 580 milliards de francs CFA pour soutenir l'EDM SA, production, transport et distribution. Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, a abrité ce mardi 21 février 2023 la conférence du groupe régional africain, l'Union internationale de magistrats. Cette cérémonie présidée par le président de la transition, son Excellence le colonel Assimi Goïta, chef de l'État et président du Conseil supérieur magistrature, a pour thème la promotion des droits de l'homme en période de crise. Les travaux de 66e conférence annuelle du groupe régional de l'Union internationale des magistrats ont démarré hier à Bamako en présence de dizaines de magistrats venus à travers le monde. L'Afrique a fait l'expérience des ingérences militaires étrangères et doit s'armer pour mieux faire face, déclare à Lübenberg, professeur de sciences militaires à l'université de Stellenbosch. Le président américain Joe Biden a assuré mardi que l'Ukraine déchirée par la guerre ne sera jamais une victoire pour la Russie lors d'un discours en Pologne juste avant le premier anniversaire de l'invasion russe. Au chapitre sportif, le centre de médecine du sport est au bord du gouffre à cause de la mauvaise gestion de son directeur général Dr Adama Youssouf Sangari. Le directeur général du centre de médecine de sport CMS, Dr Adama Youssouf Sangari, est sur la sellette en cause de sa mauvaise gestion de la structure qui est aujourd'hui au bord des précipices. Mesdames et messieurs, si parlez-vous de l'argent, écoutez en vaut plus que de l'or, disait Amadou Ampatiba. Ainsi professe ce flash d'information. Merci à vous pour votre aimable attention.